Ka aw fo k'aw koɲumandɔn aw ye maa miliyɔn caman ye k'aw sigi ka Maliba TV1 ale ka kunnafoni sintelima o waati sɔrɔ nin ye o waati selen ye ka bɛn min ye bi tarata ma marisi kalo ale tile 10 san 2026 ka sanga ni sunkalo ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ kɔni o nasira siratigɛ baara ye lajɛli ani fura dili fufalaki kɛnɛyako nasira kɔni o siratigɛ fɛ o baaraw kɔni foroba dalen na kɛnɛya ni hadamadenya ɲɛta yiriwa sabatili minisiri médecin colonel Asan Bajalo Ture ale fɛ kununko tɛnɛ n'o bɛnna marisi kalo tile 9 ma 2026 a kɛra Lafiyabugu ale sigida kin o kɔnɔna na ni kɔni lajɛli ani fura dili fufalaki a bɛ bana minnu kun kan o bɛ tali kɛ jabɛti ale ni hypertension olu kɔni o kofɔ minisiri médecin colonel Asan Bajalo Ture ka fɔla ko salongo ta k'u sera ka maa 10,500 o sera k'olu le lajɛ o min kɔni cɛla maa 3,600 olu kɔni ye fura dili sɔrɔ fufalaki ni k'u furakɛ fufalaki k'o kɛra sababu ye jamanaden sɔn hɛrɛma caman olu kɔni ka kɛnɛya kɔni nasira o dankun kɔni o dɔn ani ka tila ka furakɛli sɔrɔ yanni u ka bana ale kɔni ka juguya ni ka kɛ kɔrɔnɔfili ko ye tagalen ɲɛfɛ a y'a fɔ ka fara kan ko min bɛ tali kɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ ko kɔni an ka jamana in ale tabiya kɔrɔba kɔni o nasira ye ka sanga ni maaya ye ɲɛnamaya kɔni o sinsin cogo nasira o siratigɛ fɛ wa k'a b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kelenna fɛ bɛɛ k'i cɛsiri yaasa cogo min na nin kɛnɛ ale bɛ se ka fori ni kunnawolo o nasira ye. Kunnafoni sɛbɛnna Yusufu Sisogo ni ale ye directeur de publication ye alternance o kɔnɔna na n'o ma ɲɛma don ale kɔni ɲangira san 5 kasola don o kɔni ɲangibere la k'o ta k'o fara a kɔni kunna min ye kubeda min ɲɛsinen don bɔlɔlɔsira kɛwale juguw kɔni olu kɛlɛli nasira o kɔni ma o ye kɔni y'o jaabi bɔ ka bin kununko tɛnɛ n'o bɛnna marisi kalo tile 9 ma san 2026 nka jaabi yɛrɛ kɔni dɔgɔduma n'o y'a délibéré o bolodalen don ka bɛn marisi kalo tile 23 o nata la yaasa cogo min na a ka ko latigɛ kɔni o dɔn hakilila jiginna min ye Yusufu Sisogo jalakelen don ka sira ka fɔ ko a ye sɛbɛnni dɔ kɔni kɛ a ka journal bɔta o kɔnɔna na min bɛ général Abdramane Tiani Niger jamana ɲɛmaa kɔni o kɔni jalaki ka sanga ni a kɔni ye kumakan minnu fɔ bingani waleya kɔni kɔfɛ ka ɲɛsin a ka pankulu jiginso o nasira kɔni ma ko o sɛbɛnni senfɛ a bɛ jalakilikan caman ta ka ɲɛsin général Abdramane Tiani ale ma wa min bɛ tali kɛ procureur min ɲɛsinen don kɛwale juguw bɔlɔlɔsira kan o kɛlɛli ma a yɛrɛ ka fɔ ko a kɔni bɛ fɛ ka laɲini san 10 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko journal alternance a k'o kɛ a kana sɛbɛnni kɛ. Kɔkan kibaruya kɔni o siratigɛ fɛ Senegal jamana kan min bɛ tali kɛ Senegal jamana ɲɛmaa Basiru Diomaye Faye ale ka fara ɲɔgɔn jɛkulutɔ min n'a fɔ ma ko coalition Diomaye Faye jamana ɲɛmaa olu kɔni ye u ka sigiba fɔlɔ kɔni kɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna marisi kalo tile 7 ma san 2026 minnu kɔni kɛra sababu ye ka Basiru Diomaye Faye ale ka cɛbɔya kɔni o kɔkɔrɔma don san 2024 o jamana ɲɛmaa kalata kɔni olu waati o kɔnɔna na u kɔni y'a sinsin ka fɔ u bɛna wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali kɔni o bila sen kan hali bi ka tɛmɛ n'u ka kɔkɔrɔma don o baaraw ye. Guinée Conakry ale jamana kan min ye minisiri kɔrɔ ni fanga ngara daba min ni ale kɔni bɛ tungamangɛya la jamana kɔni o kɔ kan politiki kɔni o nasira fɛ Tibu Kamara ale ba a n'a balimamuso minnu kun jasura waati tɛmɛnen o kɔnɔna na bolo labanna ka bɔ u kana k'u kana bila ka taa u ka denbaya la kununko tɛnɛ n'o bɛnna marisi kalo tile 9 ma san 2026 yirala k'a fɔ ko nin maa kofɔlen kun jasura ma ɲɛdatugulen dɔw kɔni olu fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o dara min kan o kɔnɔna la min sen fɛ a yirala k'a fɔ ko ninnu kɔni sɛgɛnbagatɔ minɔgɔbatɔ de kɔni labanna k'u ka denbaya lasɔrɔ u ka masurunamaw kɔni olu ka fɔ la wa k'u kɔni tun jasura Tigre ye ale wuruduguyanfan o fɛla la. Maliba TV jabarani filɛbaw ni ne kɛra garisɛgɛ ka bi kunnafoni sintelimaw o kɔnɔna la ni aw an bɛ kan bɛn da ɲɔgɔn ye n'Ala ma basi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ waati wɛrɛ.